Bolimafɛn sen filaw ka taa se a sen sabaw ma, ni o bɛ tali kɛ motow ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la, olu bolili k'a sɔrɔ bugunnatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la, ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation, kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan. O de la, minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka seginkow ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kunna, Madame Danbele Madina Sisɔkɔ, a ko k'a bɛ wele bila moto senfilatigiw, sensabatigiw ani katakatanitigiw ma, aw minnu bɛ yen n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolimafɛn ninnu ma bugunnatigɛ, ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation, o ma sigi a kan, aw ka fɛɛrɛ kɛ ni ka aw ka sɛbɛnkow bila sen kan joona, yaasa ka se k'aw ka bolimafɛnw ka olu bugunnatigɛ kɛ. O baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon zuwɛn kalo tile 15 san 2026. Yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ, minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinnen bɛ siraba taa ka segin kow ma, ni a bɛ wele ko Direction générale des transports, ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ, u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na. Sabula bolimafɛn sen fila ani sen saba ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunnatigɛ fiyewu, olu bolili bɛna kɔn Mali siraba bɛɛ lajɛlen kan, wa maa tɛna bɔ maa la. Maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ, ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ sefa wari dɔrɔmɛ 200 la, min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ. O fɛnɛ kɔfɛ, jamana ɲangili sariya, ni a bɛ wele ko code pénal la, o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka nin maaw makɔnɔ, ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa sefa wari 24,000 na. Ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ, i ka bolimafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na, a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la. Minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin kow olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna, a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman an'aw ka faso kanu na. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma, aw minnu ye dannaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la, dumuniw ka ɲi, bɛrɛbɛrɛli ka ɲi, n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na, u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye. Donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ, n'o ye Amadu Mayiga ye, a jɔra a jɔyɔrɔ la. Ɲɛmɔgɔya ko ko fɛn fɛn, a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la, ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ, ka kotɔ mɔgɔw t'a la, mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la. An y'o baara de sɔrɔ Dunia la. Hukumu kelen kɔnɔ, a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya, silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma, k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tuma na, aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu, lakana ni basigi kɔnɔ, Agence Dunia a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ, min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la, dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka sanga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la. Dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la, yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ. Baw bolo kuma dɔ o ka fisa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service, jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ, ale de don. O fana ni aw bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini, a ye weleli kɛ 66 71 37 24, 70 64 99 71. Ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini, u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la, immeuble station Somayafula, Kulukɔrɔ sira da la. O fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye, k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw, Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Rentrée académique 2026-2027, votre avenir commence ici. Chers étudiants, nouveaux bacheliers, professionnels du secteur public et privé, l'Université africaine franco-arabe UPAFA a le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une institution engagée dans l'excellence académique, la recherche et la formation de leaders capables de relever les défis de demain. Comme formation disponible en licence, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA. Comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, Rectorat UPAFA Sotuba ACI, près du monument de la Victoire. Faites le choix de l'excellence. Construisez votre avenir. Inscrivez-vous dès aujourd'hui pour la rentrée académique 2026-2027. Université africaine franco-arabe UPAFA, ensemble vers le savoir, l'innovation et la réussite. Funteni ani kurantigɛ ka fura sɔrɔ o la, a fɔ Emicom SARL. Yaasa i ka se k'i yɛrɛ tɔgɔla kuran sɔrɔ i bolo su ni tile, Emicom SARL nalen don ka na wasa kɛ. Kit min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ éclairage la, o b'u bolo, ventilateur ta b'u bolo, téléphone ni arajo, ka taa fara min ye batterie lithium kan, min tɛ ban fewu su tile kara, min ye ka taa minɛn ninnu sigi i fɛ yen, o baarakɛlaw fana b'u bolo. Sɔngɔ o damatɛmɛ jalen don fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Min ye yɛrɛ tɔgɔla kuran ye su ni tile, tile kuru kara, a fɔ Emicom SARL. N'i b'a fɛ k'u sɔrɔ sa, nɛgɛjuru sira 84 63 95 30, i bɛ se k'o dasi Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. U bɛ yen fana, u jabalaba Bakɔ Jikɔrɔni Bamakɔ kɔnɔna na, bureau bɛ u bolo Kucalakaw fɛ yen, Segu, Sikaso, min ye Kulukoro ye, Kayi, Nɔnsɔnbugu ani Mali fan 14, a fɔ Emicom SARL. Cakɛda min sigilen bɛ adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali kama Mali la, n'a bɛ f'a ma ko Autorité de protection des données à caractère personnel, APDP, u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ u ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paie kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu, u labɛnnen don APDP gilet la, ka APDP badge d'u ma, ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu, a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Paye fɛ. Trésor Paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen, a diyagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ, i y'a bɔ kun min na. QR code dɔ b'a la, i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲana. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan, u labɛnnen don ni gilet ye, ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle. Nin wulikajɔ in fɛ, APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la, bɛɛ b'i ci la, nka baara o baara kɔfɛ, laɲini dɔ bɛ yen, laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila kofɔ. Fatu filɛ nin ye, a bɛ baara kɛ BTP de la. A ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a kofɔ EDM mɔgɔw ye. O nana ni mun ye? Kuranfili dɔ tigɛra, sigida kelen bɛɛ bilala dibi la. Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a da ma diya mɔgɔ si la. Nin ye Mamadu ye, takisibolila don. K'a to mɔbiliboli la, a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari. A ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele. A ka nin kɛwale ɲuman in b'a to kasara wɛrɛ tɛna bɔ a la. Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la, nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ. Isa filɛ nin ye, a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka coffret ɛlɛtirikiw fil de bɔ ka t'u feere. Kuranko la, fɛn bɛɛ jate kan ka minɛ. An kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye, an ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ, aw bɛ EDMSA ka sɛrivisiw wele waasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw, aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na. Aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima An filɛbaw ni an lamɛnbaaw, k'aw bɛɛ lajɛlen fo, k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye araba ye, juillet kalo tile 8 san 2026. Min ye Elhaji Wezu Kunta ye, an b'a fo. Ale de ko ko Mali ko kɔni ye Ala ko de ye. Mɔgɔw y'a yɛlɛma cogo o cogo, a ko a bɛ kɛ Ala ta ye. Elhaji Umaru Sumare, k'an ka dugawu kɛ jamana in ye. Min ye an yɛrɛ terikɛ, n'o ye Abulayi Koyita ye, ale ko foyi tɛ i b'o sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ min ka fisa ni i faso ye. An ka k'an faso fɛ, an ka k'an ka jamana fɛ. Nin karamɔgɔ saba, an b'u fo k'u waleɲuman dɔn, u n'u ka kalandenw, u n'u somaw, u n'u limanaw, u n'u kanubagaw, n'u lafasabaaw, k'u bɛɛ lajɛlen k'u ni ce. Ka min ye an ka imamu bɛɛ lajɛlen fo sɔgɔmada in na jani ale sanfɛ, Anefis Petaka, ale ni Duwanza, ka taa Duwanza mara la, ka taa se Sandare ni Gundamukaw ma. Falayi, wolomasiri tabaw ye Anefisi furan k'a ban pewu. Nɔbɔli o bɛ sen na. Maa minnu tun taara bi maaw ka Petakakaw fɛ ka misi bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a ye, armée y'olu nɔbɔ ka taa misiw minɛ ka na segin a tigiw ma. Sandarekaw fɛ, karatɔ dɔw taara u fari filɛ an ka wolomasiri tabaw la, u y'a bɛɛ lajɛlen kɛ su ye. Gundamu polisilakaw, olu ye wuli ka jɔ kɛ sa. Banbaanciwale ni wale kɛbaa minnu nana firiw kan, kelen u y'o faa ka kelen jogin. Min ye polisiw ye, u ka commissariat maa kelen kalama a waasi ye. Dugudenw wasalen don ni armée ka wulikajɔ n'a ka se nin waati ninnu na Mali a n'a marabolo kɔnɔna na. Bamakɔ yan, min ye Jean Élisée Daw ye, wolomasiri tabaw ka dagaw an'u ka jɔyɔrɔko dugukoloko kɔnɔna na sa, min ye cɛden kuraw ye, olu bɛna na bɔ. Min ye armée ale ka kiiriso min bɛ yen, n'o ye tribunal militaire Falayi, kiiri bugunɔgɔn ka ye kiiri saba bɛ yen. U ka chambre criminelle ale kurunbonkarili kɛra juillet kalo tile 6, o ye AES ka san 2 sɔrɔ ye. Capitaine camarade Ibrahim Traoré, ale ye bataki ci. Yorosokaw ko sanji k'a bɛ ka sen sumaya. Masinakaw fɛ, sanji ani fiɲɛ ye tiɲɛni kɛ yen. Min ye an kun sigilen don ni min ye, Falayi, i b'a dɔn ko Mali la fɛn kɔni min bɛ yen ko mɔgɔw y'a fɔ ŋunuŋunu na, ɛ kana taa yɔrɔ jan koyi, a fɔ dɔ bɛ se. Jibril Darame, ɛ kabini ko ninnu daminɛna, bɛɛ ko k'a bɛ kɛ dankan ye. Ee, jamana ye, Ala ka hinɛ an ka farikolo ɲɛnajɛ la, Ala ka a nɔgɔya. Anw kɔni farikolo ɲɛnajɛ, balontan, Falayi, an bɛ mɛn maaw nɔfɛ taama na dɛ. Ne ɲɛ b'a la, maa minnu jalakira k'a fɔ ko minnu bɛ yen k'olu tɛ se ko la, ko olu ni Bavieux y'a don ta, o y'a bɔ ta, olu dɔw bɛ ninnu bolo k'u sankɔrɔta tuguni. An ka taa n'a ye, balontan de don, a bɛ taa bin de kan. O Messi ye min kɛ kunun ko, bɛɛ lajɛlen ye o ye. Farikolo ɲɛnajɛ de don. N'Ala sɔnna, a mana jaabi sɔrɔ. Da Silva, min ye Jibril Darame ye, san 2 contrat o dira ale ma k'ale ka kɛ Da Silva ka dankan ye. An na an da don o la. Coupe du monde, Falayi, a tɔ tora équipe 8 ye, 48 tɔ tora 8 ye. Kunun ko Lionel Messi, ale ni Argentine, olu ka sɛbɛn sɔrɔ Egypte kan 3-2. Ntolatan gɛlɛman, ntolatan dumanba, ntolatan min b'a jira sa ko anw farafinna tɔnw, an k'a lajɛ dɛ, n'an ye but don, an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn sigi an ka butw ji kana bɔ, Falayi? Sabula coupe du monde na, ni leçon bɛ yen ko farafinna tɔn kan ka min ta, o y'o ye. Fanyeri Jara, ale ko i kana but don, o ka fisa i ka but don a ka ji ka bɔ yen. A ko ten dɛ, kan'a don yɛrɛ fiyewu, o ka fisa i k'a don a ji ka bɔ. Sabula n'i y'a don, n'i ma se k'i jɔ i jɔyɔrɔ la, Falayi, n'a ji bɔra, n'i ma farati, a bɛ kɛ Egypte Argentine ɲɔgɔn ko ye. Wa a dun de ka ca fana. Min ye Suisse ye, Falayi, ale de kɔni porokotora. O Colombie ye poteau gosi su rɔ. Ne ma la ni Américain ka poteau in bɛ to yen tuguni, nka penalty t'a na. Suisse garisɛgɛ diyara. Ntolantan banna 0-0 la. Quart de finale ni équipe 8 minnu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ, an b'o di maaw ma yaasa u bɛ se ka faamuyali k'a la cogo min. N'olu fana ka sew kɛra, Falayi, min ni min bɛ bɛn, an b'o fana di k'a kuncɛ n'o ye bi sɔgɔmada in na. Sedu Sako, an b'a fo, Jalafarakaw ka maire, k'an tɛ ɲinɛ a kɔ, an tɛ sɛgɛn, an tɛ ɲinɛ, an b'a fo sɔgɔma o sɔgɔma. Min ye Siriman Bacili ye, monsieur le maire, ale kɔni ka hakilina bɛɛ lajɛlen ye Anefis ko ye. Monsieur le maire, hakilila tigɛ pewu. Ala barika la, Anefis se bɛ ka sɔrɔ su ani dugujɛ. Min ye baaraw ye, o bɛ sen na. Amadu Gasama, k'ale fo domaine kɔnɔna na. Domaine mɔgɔ yɛrɛ ka bataki b'an bolo. Falayi ja, mɔgɔw taara so jɔ sɔrɔdasiw ka marifa marayɔrɔ la Kati koyi, ko k'u wuli k'u tɔnɔmada. An ka dugukolonin dɔ tun de ye a darali fanfɛla sira in na, an ka dugukolonin dɔ tun bɛ yen dɛ. N t'a dɔn ni a titre foncier sɛbɛn de bɛna na ye sa. N tɛ ninnu minnu tɛgɛ nɔ dɛ. K'u y'a papiye bɛɛ kɛ k'a ban, maa min ka dugukolo bɛ k'a bɛɛ dɔnnen don, k'u ka t'u ka tɔrɔmɔɲɔgɔnw nɔfɛ ministère kɔnɔna na. Falaye, u bɛ fɛ ka Kati kɛ cogo min, aa, e ko so yeleke bɛna na jɔ Kati masurunna na tuguni. O baara de b'u bolo. N'Ala sɔnna a ma, an n'an da don o fana na. Sori Kɛmɛso, k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn. Bayiba mairie du district kɔnɔna na, le jeune Cɔrɔnɔ Umaru Asi Jalo, an tɛ ɲinɛ a kɔ. Fulamuso, n'o o ye Jaba Sidibe a n'a ka denbaya, Bolekaw fɛ yen, k'an b'u fo k'u wa. Ayiwa, ni n ko Bole, Falaye, yɔrɔ in yɛrɛ de tɔgɔ ye Bole ye. Han, kaso nana sɔrɔ yɔrɔ tɔgɔ ye Bole ye. An k'o fɔ maaw ɲɛna k'o faamuya. Sinon hali Cour suprême yɛrɛ bɛ Bole. Ɔhɔ, Cour suprême kura, a bɛ Bole. Ɔhɔ, an k'o fɔ maaw ye, k'o faamuya. Sɔgɔmada in na, nin ye an donkan ye Jani ale kibaruyaw kɛnɛ kan. Falaye, bamananw ko ko ni sɛ sen ma cɔri, a t'a dunbaw dafa. K'i to san na ka dugu kibaruya dɔn, ka dugu mɔmɔ, ka wulikajɔ kɛ, ka cɛsiri sɔrɔ, a fɔ Mali wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri Anefisi n'a marabolo kɔnɔna na bi, waati min na binkanni laban in kɛra, n'o bɛnna juillet kalo tile 8 ma, fɛɛrɛ min kun sigilen don an ka wolomasiri tabaw bolo, o ye Anefisi n'a makunlaw ye, olu bɛ se ka lakana cogo min. Ŋunuŋunukanw, kuma jatigintanw, maa minnu bɛ n'olu ye kunnafonidilaw ye, n'u yɛrɛ jabala tɛ Mali la, u sigiyɔrɔlen tɛ yan, n'u bɛ kibaruyaw di Mali kan, k'u ka olu k'u dalakanw bɛɛ lajɛlen fɔ k'a jira ko Anefisi minɛna suko ni dugusajɛ cɛ. Falaye, ka n'a ye bi kɛnɛ kan panparanpa, bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ min na, a bɛ soma sama bɔ. Banbaanciwale kɛbaaw, n'o ye FLA n'a kɔladenw ye, ka taa fara JNIM kan, ninnu bɛɛ lajɛlen ye Alikayida ye. Alikayida min ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen ko k'a kɛlɛ, ko min ye jasosogo foyi tɛ sɔrɔ ale la. Anefisi bilama, a bɛ wolomasiri tabaw ka gun kɔnɔna na. Min ye armée a n'a dɛmɛjɛkulu, n'o ye Irisiw ka corps africain ye, Falaye, u bɛ bi, u bɛ sini, wulikajɔ ni cɛsiri su ani tile. Min ye banbaanciwale ni wale kɛbaaw ye binkanni min kɛ, fo ka taa min kɛ u n'a dan dalen la, wolomasiri tabaw ka cɛsiri, u ka wulikajɔ, Anefisi a sugandira kun min na ka kɔtɔrɔmabɔ kɛ ka bɔ Kidali kɔnɔna na, Falaye, a tɔnɔ dɔ de filɛ nin ye. Sabula n'i bɛ kɛlɛ kɛ, n y'a f'i ɲɛna cogo min, kɛlɛ ye se caman de faralen ɲɔgɔn kan. Bi bi in na, maa minnu wulila ka na juillet kalo tile 4, u ye dugumasara cɛ. Han, sabula k'a daminɛ juillet kalo tile 4 na ka n'a bila kununko a tile 7 la, wolomasiri tabaw ka se dogolen tɛ maa la, u ka wulikajɔ dogolen tɛ maa la. U n'u dɛmɛbagaw, n'o ye irisilakaw ye, u bɛ ka baara min kɛ Anefisi n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na, kuntilenna ni baara kɛcogo min b'u bolo, o dogolen tɛ. Kununko fitirimajɛ waati, Jean Élisée Dao ale y'a jira sa k'a fɔ a ka bataki kɔnɔ ko min ye banbaanciwale n'u ka wale kɛbaaw ye, Falaye, a dɔw y'a to dibi ka don k'u b'u miiri tuguni ka na min ye Anefisi ye. Ja Ala kan'u ci, olu y'u ɲɛsin fan min ma, o yɛrɛ de ye drone juguba in fa ye. A ye bɔrɔntɔli kɛ fo kilomɛtiri 20 fo Kidali masurunna na, ka segin ka n'i jɔ. Taali ni seginli, maa si ma bɔ a kɛnɛ kan. Minnu tun y'u senfa o, minnu y'u dɛn ka na o, a y'a bɛɛ lajɛlen bɔrɔntɔ ka jigin, a taatɔ a n'a segintɔ. Wolomasiri tabaw, u segintɔ fana, u ye minnu ye k'olu bɛ ka duuru don fiɲɛ na, n'olu bolo k'u yɛrɛ ɲini, u y'u wasa don u bɛɛ lajɛlen na. Falaye, min ye armée ye, kunun ni kunasini ko a ye yankadi so, a y'o sigi Anefisi n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Pick-up minnu bɛ yen, n'olu tasuma bɛ ka bɔ o la, o de ka ca. Maa minnu bɛ yen, n'olu su fililen don, o de ka ca. Waleya in, a kɛra degun ni kɔnɔgan caman ye banbaanciwale n'u ka wale kɛbaaw bolo. Juillet kalo tile 6 ka taa s'a tile 7 ma, pankurun bɛ a ka se kɛ cogo min na sanfɛ, dugumamaw fana kɛlen don k'u wasa don a ko tɔ bɛɛ lajɛlen na. Fɛɛrɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa, Falaye, Jean Élisée Dao ka bataki kɔnɔna na, a ko ko min ye wolomasiri tabaw ye, u ka wulikajɔ, a bɛ fɔ o ma ko opération, Falaye, ka gosili kɛ ni pankuru ye 35, u y'o de kɛ, wa a bɛɛ lajɛlen bɛnna, a wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sigira sen kan. Min ye pick-up ye, k'a fɔ blindé ye, o 5, u y'o lataa sisi la. Pick-up 20 ɲɔgɔnko, u y'olu kɔni bɛɛ lajɛlen tiɲɛ. Min ye moto kɔni ye, o bɛ 100 ɲɔgɔnko bɔ. Wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka se senfɛla la nin yɔrɔ in na, Falaye, min ye Jean Élisée ye, a ko k'u ye banbaanciwale n'u ka wale kɛbaa min faga, k'a bɛ taa se maa 200 ma. Hakiliba bɛ kulu kun jamana dɔ fuga ye, an tɛ fɛn fara ni 200 in kan. O n'i ye sɔrɔdasiw kɔni ko 200 t'i ci la. Anefis minɛn fɛn fɛn nana ka bɔ Moritani sira la Falaye an'u ka minɛnbaw bɛ taa ta yɔrɔ o yɔrɔ n'o o ye ani Alizeri dancɛ ye u nana fɛn fɛn lajɛlen koloso k'olu bila armée ye munumunu saalo kɛ k'a bɛɛ gosi k'a bɛɛ jeni k'a ban tayi bi bi in na wulikajɔ de bɛ ka kɛ wolomasiri tabaw fɛ ka bɔ sa ka taa Anefisi ale laminiw bɛɛ lajɛlen na k'a lajɛ ko minnu bɛ yen kunun ni kunnasiniko baara kunun ni bi sɔgɔmada in na baara ye tali kɛ o la n'i y'a ta k'a jateminɛ Falaye maa mafalen maa girinman maa belebele fɛn fɛn nana Anefisi kɛlɛ la n'o ye banbaanciwale wale kɛbaaw ka maa mafalenw ye a si ma segin han a bɛɛ lajɛlen a dajira ye wa min ye kununko sɔrɔ ye Jean Élisée Dawu ka kunnafoni labanw na a y'a jira sa ko Mali a n'a dɛmɛjɛkulu n'o ye Africa Corps maaw ye k'u ka wulikajɔ ko a kɔni sinsinna sinsinna kɛra mun ye u ye wulikajɔ min kɛ banbaanciwale wale kɛbaaw kun nana bɔlɔ fɛn fɛn turu u tun ye fɛn fɛn sigi sen kan u y'a bɛɛ lajɛlen kari ka taa bɛɛ bɔ k'a bin pewu armée ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri a n'a dɛmɛbaaw ko o waleyaw de bɛ senna bi Anefis n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Falaye Kidali ta a ka nɔgɔ a ka gɛlɛn han nin waati in na ko maaw bɛ k'u yɛrɛ sɔrɔ sɔgɔmada in yɛrɛ la min ye Anefisikaw ye Falaye an ye maire sɔrɔ an ni maire kumana min ye muso minnu ye donbolo kɛ armée ye an n'u kumana ko ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma baara kɛcogo ɲuman na sabula u ye kɛlɛ kɛ cogo min ka taa n'a ye soforokun na Falaye dugudenw olu ka kisi armée yɛrɛ donnen don maaw ni dugu binkannikɛla ninnu ni dugu cɛ ko foli ka kɛ u ye o fɛɛrɛ ɲuman min sera ka sigi sen kan sɔgɔmada in na nin ye Anefisi ale kɔnɔna baabuw ye ka kɛ ni an ka sɔrɔtaw ni an ka ɲinitaw ni armée ale ka communiqué ye. Dugutigi ni wari dafara e pase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan hɔn Sidi ka nimoro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Alo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna aa tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye kerediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin i kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Ɲɔrɔ du Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa kiliyanw Ayi an bɛ to armée ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri n'a ka labɛnw bankun kan hali bi Petaka ale ye dugu ye dugu min bɛ Duwanza marabolo kɔnɔna na Duwanza kɛra région ye bi Falaye min ye wolomasiri tabaw ye dugudenw de y'u wele ayiwa n'a ma na maa dɔw kɔni nana ka na anw da an disi kan an ka misi fɛn fɛn bɛ yen misi 200 ɲɔgɔn ko u y'a bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a ye Petaka dun a dogolen tɛ Falaye N'i ye maa maa ɲininka n'i sera Duwanza n'i ko k'i bɛ taa Petaka u b'a fɔ ko daluya gɛlɛn b'i bolo fɔlɔ wa maa minnu bɛ sira la i b'u dɔn wa armée ale ka wulikajɔ kɔnɔna na ale y'i kunda Petaka kan Falaye maa minnu ye misi ninnu ta ka u nɔbɔ fo ka taa se u ma ee jitɔ ninnu y'u kɛ ji kan a caman ye misi to yen pewu k'u kɛ ji kan minnu bɛ yen ni olu ma se ka taa yɔrɔ jan armée ye jɔlɔkɔ kɛ olu kan Falaye k'olu fofo ka na ni olu ye nin waati in na min ye Petaka kɔnɔna na dugudenw de bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka bagan ninnu ne ta ye nin ye nin ye ne ta ye bɛɛ lajɛlen y'i ta sugandi Falaye K'a jira sa k'o ye armée ye, k'a ye nin wulikajɔ min kɛ Petakakaw fɛ Duwanzamara la, ko k'u fo. Kununko min ye banbaanciwale ni wale kɛbaa dɔw ye, olu fana wulila k'u bɛ taa bin Gundam ale polisiso kan. Olu ɲɛna ko polisiw bɛ marasibɔ ni tigaɲimi de la ye Falaye. Tɔnbukutu marabolo kɔnɔna na, min ye polisi ninnu ye, jaw sɔmi ka ja Falaye. Wulikajɔ ni cɛsiri kunkan fɔlɔ, u ye gosili kɛ maa minnu tun bɛ kɔfɛ. I b'a dɔn ko n'i ye mɔgɔw minɛ ɲɛfɛ, kɔfɛmɔgɔ bɛ kɛ ɲɛfɛmɔgɔ de ye. Senfa biribiri senfɛ, min ye armée ye, n'o ye polisilakaw ye, u ye maa dɔ sɔrɔ Falaye, o kɔni o tigi fatura, kelen jogira. Nka min ye polisi ninnu yɛrɛ ye, foyi ma olu yɛrɛ sɔrɔ. U y'a jira sa k'a fɔ nin de b'a jira sa u ye fɛɛrɛ min sigi sen kan, n'o ye k'u sɔmi janya, k'u ka yɔrɔ lakɔlɔsi san kalo 12 dɔ na fara a kan. Polisi min bɛ yen ani komisɛri, ko k'u fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la, don o don dugudenw bɛ se ka lakana cogo min. Sanarekaw fana fɛ yen kununko, min ye tilegan waati, n'o ye selifana selilen, banbaanciwale ni juguya wale kɛbaa dɔw kɔni bɔra sa motow caman kan k'u kunda Sanare wolomasiri tabaw dagayɔrɔ kan Falaye. Armée ye bɔrɔntɔli kɛ ye, fa bɛɛ kɛra su ye. Sanare, n'i t'ale dɔn, n'i bɔra Kayi yanni ka se Jema, i bɛ se Sanare. Ale kɔni ye yɔrɔ belebele ye, yɔrɔ min don fana, n hakili la k'a fɔ brigade min bɛ yen, gendarmerie mɔgɔw ka brigade bɛ yen. Nka nin waati in na, baara min bɛ sen na yaasa ka se ka sira ninnu larawulili baaraw kɛ, wolomasiri taba ninnu taa kun ye o ye. O la sa, su min bɔra yen kunun, aa, u m'a dafa an ye, nka an ye ja minnu ye, o b'a jira sa k'a fɔ ko a su ka ca. Armée maaw y'a jira sa k'a fɔ k'u bɛna fɛɛrɛ ni dabali tigɛ, dugudenw ka kibaruya ɲɛnamaw d'u ma. Nin ye olu yɛrɛ la ka lakɔlɔsili de ye. U yɛrɛ bɛ u jɔ u yɛrɛ la, u bɛ ka yɔrɔw lakɔlɔsi cogo min, o fɛɛrɛ de y'a to u sera ka ninnu kunbɛn. An bɛ dugawu kɛ sa min ye wolomasiri tabaw ye, halisa Ala ka dɔ fara u ka se kan Bamakɔ yan, yaasa kɛlɛbolo kuraw bɛ se ka falen cogo min na kɛlɛdagaw kɔnɔna na. Min ye Jean Élysée ye, ale ye baaraba dɔ kɛ kununko wolomasiri tabaw sigiyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen, n'o ye groupement tactique la sigiyɔrɔ ye, n'a bɛ wele bi ko camp Dasiri. Camp Dasiri Falaye, e b'a yɔrɔ dɔn wa? I b'a yɔrɔ dɔn, nka i t'a dɔn Dasiri de la. MINUSMA ka jabala kɔrɔ min filɛ nin aéroport la yen, de ye camp Dasiri ye Senu. Min ye baara in, a kɛra yen kununko. Wulikajɔ in a kɛnɛ kan sa, wolomasiri tabaw ka dagatigiw caman tun bɛ yen. Min ye Jean Élysée Daw ye, ale yɛrɛ nana maramaw, ale ni maramafɛnw, ale ni bolimafɛnw, ka taa se motow ma. Groupement minnu kan ka sigi sen kan camp Dasiri yɛrɛ kɔnɔna na, u y'a bɛɛ lajɛlen dantigɛ. O la sa, Jean Élysée ko jamanakuntigi ka laɲini kɔnɔna na sa, ko min ye armée ye, bolofara bolofara minnu b'a kɔnɔ, olu la kurakurayali hukumu kɔnɔna na. I b'a dɔn bi k'a fɔ ko GTIA, ale bɛ naani bɔ an ka jamana kɔnɔ Falaye. GTIA fɔlɔ, o ye Soni Albert, ale tɔgɔ dalen o la. GTIA filanan, o ye Saneyi ye. GTIA Wagadu, o fana bɛ yen. GTIA ye Samatine Katile, o fana bɛ yen. Nin naani bɛɛ lajɛlen ka kɛlɛkɛminɛnw n'u ka sonsolo n'u ka marifaw dir'u ma Falaye, yaasa u bɛ se ka wuli ka jɔ cogo min. O fana kɛrɛfɛ, min ye GTIw ye Seno, o fana sigira sen kan. GTI Wasulu, ninnu bɛɛ lajɛlen sigira sen kan sa, yaasa wulikajɔ ni cɛsiri, banbaanciwale n'u ka wale kɛbaaw bɛ se ka kunbɛn cogo min. Jean Élysée Daw ka kuma kɔnɔna na, a ko bi tiɲɛ don, min ye wulikajɔw ye ani cɛsiri armée fɛ, a man nɔgɔn. Nka min ye wolomasiri tabaw ye, olu ka kalikasiyɛn kɛkun ye min ye, o ye marabolow, sigidaw, maaw n'u bolominɛnw ani jamana ka baarakɛyɔrɔ bɛ se ka lakana cogo min. Mali yɛrɛ bɛ bɛn ni lafiya min fɛ, dannaya min dalen don wolomasiri tabaw la, k'u ka o kurakuraya. Ni maa kura minnu taatɔ filɛ nin ye, a y'a ɲini u fɛ jaabi ɲuman, a b'a fɛ k'a tulo da o de la don o don. Wulikajɔ ni cɛsiri mara farabolo bɛɛ lajɛlen fɛ, min ye dugukoloko ye, ko nin kɔni ye a cɛden kuraw labɛnnen yaasa ka taa kɛlɛbolo olu kɔnɔna na, ka taa dɔ fara min ye sɔrɔdasiw olu ka wulikajɔ n'u ka se kan. Sɔrɔdasilakaw ka kiiri bolo fana bɛ Falaye, ale bɛ Darusalamkaw fɛ yen. I b'a dɔn k'a fɔ ko min ye code pénal ni code de procédure pénale ye, o yɛlɛmana, ani sariya o fana baarakɛcogo yɛlɛmana an ka jamana kɔnɔ. O yɛlɛma hukumu kɔnɔna na sa, ko yaasa maaw kana mɛn k'a sɔrɔ u ma kiiri, kiiribulon ka sigi nagakɔrɔ kiirisow la, minnu bɛ se ka kiiri baara kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun, kalo kɔnɔ min ye siɲɛ 2, o ka sɔrɔ o ka fisa bɛɛ lajɛlen k'i sigi ka cour d'assises kelen kɔnɔ san koro kara. O la sa, marabolo kɔnɔna sa, min ye tribunaliw ye, olu yɛrɛ bɛna kiiri sigi sen kan. Tribunal militaire, ale ta kurunbonkarili tun ye kununasini ye. Min ye ɲɛmaa, n'o ye jamanakuntigi ale nagakɔrɔ minisiri ye, n'o ye Baru Kɛlɛtigi ye Falaye, wolomasiri tabaw ka daga kɔnɔna na, ale tun bɛ yen. Minisiri min bɛ sariya ko kunna, o fana tun bɛ yen. Sariya dɔnbaaw bɛɛ lajɛlen nana ɲɔgɔn sɔrɔ Darusalamkaw fɛ yen. Kiiribulon yɛrɛ ɲɛmaaya bɛ maa minnu bolo wolomasiri tabaw ka kun kan, olu bɛɛ lajɛlen nana. Dantigɛli kunfɔlɔw ye foli ni tanuni ye ka ɲɛsin maa minnu nana kɛnɛ in ale kɔnɔna na ɲinan san kɔnɔna na sa, a yira k'a fɔ min ye tribunal militaire ye, ale ka lase kelen min bɛ yen, n'o o y'a ka jɛrɛba kelen ye, nin y'o sigitɔ ye kɛnɛ kan. Sɛbɛn in kɔnɔna na sa, min ye ɲinini ani sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, sɛbɛn saba u y'o de ta, baara bɛna kɛ o kan. A sɛbɛn saba in, maa 9, o ye maa jalakilenw ye. Wolomasiri tabaw, olu ye 7 ye a la. Min ye dugudenw ye, olu ye maa 2 ye a la. Dɔgɔkun kelen kɔnɔna na, ninnu kan ka kiiri kɛrɛnkɛrɛnnenya la chambre criminelle maaw fɛ, polisiw, wolomasiri tabaw, olu ka gun kɔnɔna na. Maa minnu bɛ sa, n'o olu nɔ minɛna, procureur, n'o o ye Mariam Masinake, n'a bɛ Jalolakaw ka sigi la, wolomasiri tabaw ka procureur Falaye, a ko ko min ye maa minnu bɛ sa, n'olu ka baara kan ka kɛ, u k'a bila u kunna k'a fɔ ko sariyaw falenna han. Code pénal ni code de procédure pénale taabolo kura, k'o de b'a to nin kiiri in ka sigi. O la sa, a y'a jira sa k'a fɔ ko kiiri yɛrɛ bɛna kɛ cogoya minnu na, nin ye olu ka session san kɔnɔta o siɲɛ fɔlɔ de ye nin ye. Min ye sɛbɛn in kɔnɔna na sa, a y'a jira sa k'a fɔ k'u kan ka fɛnw sɛgɛsɛgɛ ka maa minnu ka kiiri tigɛ. A sɛbɛn fɔlɔ, o bɛ tali kɛ sergent de police dɔ la, ko o kɔni yanni ale ka butigi kɔlɔsi, ale yɛrɛ butigi da kari. Aa, k'e ka an lakana, e y'an de lakana. Ɔ, u y'ale minɛ, ale ka kiiri ye kiiri kun fɔlɔ ye. Fila tɔw Falaye, o ye maaw ye, maa minnu tun b'a fɛ ka jamana dafiri, minnu tun b'a fɛ ka gouvernement yɛrɛ ci ka bɔ yen pewu, min ye jamana sariyaba minnu fɔra militaires ka gun kan, k'olu sɔsɔli baaraw k'olu kɛ. Min ye sɛbɛn sabanan ye, o bɛ tali kɛ maaw la, maa minnu jɛra ka fara ɲɔgɔn kan maafa k'o boloda ani ka jɛ ka maafa sigi sen kan an ka jamana kɔnɔna na. Min ye procureur ye, n'o ye Ba Mariam Masinake, n'a bɛ Jalolakaw ka sigi la, a ko ko nin dɔgɔkun kelen in kɔnɔna na Falaye, nin kiiri bɛɛ lajɛlen bɛna tigɛ Bamakɔ. O la sa, tribunal militaire, ale yɛrɛ y'a lakodɔn k'a fɔ sa, sariya kura min bɛ yen, nin ka fisa olu yɛrɛ ma kosɛbɛ. Sergent chef polisi Falaye, u y'ale ka kiiri kɛ kuru kunfɔlɔ ye bɛɛ lajɛlen ɲɛna koyi. San 15 kaso, maa min ye butigi da kari, k'a ka t'o kɛ san 15 kaso datugulen, ko dati don a ka kuma foyi la, k'a k'o kɛ. Kiiri tɔw, olu bɛ to senna nin dɔgɔkun in kɔnɔna na Bamakɔ yan. Min ye baara ninnu ye, a kiiribulon dayɛlɛlen don Darisalamukaw fɛ yen, maa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa lajɛ. Wa sariya ko o de bɛna bato kɛnɛ in ale bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na, ka kɛɲɛ ni wolomasiri tabaw ka ko ye. Yaasa ka se ka wolomasiri tabaw ka kuma tɔ dafa sa Falaye, Katikaw fɛ yen, ministre de domaine, ni o ye Imran ye, ale ko sa ko sɛbɛn minnu tun taara sigi ka sigi sen kan, n'o bɛ Kati kan a n'a lamini dugukolo kow bɛɛ lajɛlen sinsin, ko a nana ye k'a fɔ sɔrɔdasiw yɛrɛ tɔgɔla yɔrɔ minnu bɛ yen bi Falaye, o bɛɛ lajɛlen tɔnɔmada la k'o feere maaw ma, k'o morceler, k'o bɛɛ lajɛlen sigi sen kan. Dɔw ye baara k'a la ka so jɔ ka ban, u yɛlɛmana a kɔnɔ, dɔw ka baaraw bɛ sen na. O la sa, k'u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a ye k'a fɔ maa maa kɔni bɛ yen bi bi na sa, yɔrɔ kofɔlen minnu bɛ yen, n'o kan ka kɛ sɔrɔdasiw ka marafa marayɔrɔw ye, sɔrɔdasiw ka baarakɛyɔrɔw ye, n'e taara so jɔ yen, k'u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka baara bɛɛ lajɛlen sigi sen kan kabini mɛ kalo tɛmɛnen. Minisiriso, a ye rapport sɔrɔ Falaye. O la sa, ko minnu bɛ yen, n'olu ka yɔrɔ bɛ dugukolo bɛ nin yɔrɔ ninnu na, u ye baara daminɛ, u bɛ baara la walima u yɛlɛmana so kɔnɔ, k'u ka na u ni hakɛ min ka kan, u ka t'o nɔfɛ minisiriso ale baarakɛyɔrɔ la don o don don, k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 7 ma tɛmɛ miniti 30 ye, fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 17 ma. Jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen, o sigilen don minisiriso kɔnɔna na. Nka Falaye, n'i bɛna n'i ka sɛbɛnw ka na dɛ, n ta ye dugukolo ye, o t'a bɔ dɛ. N t'an ka 2 hectares bɛ yen sɛnɛfara kɛrɛfɛla la kɔnɔ, an t'a dɔn ni yen yɔrɔ b'a la. Ɔhɔ, n'o b'a la, on aller chercher notre hakɛ. Sɔrɔdasiw numulu ka baabu datugu bi sɔgɔmada in na Jani sanfɛ. N'i bɛ wari ci, i bɛ wari ci nɔgɔya la. N'i bɛ wari ta. Aw bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare. Ka kɛ ni kuran tigɛtigɛ ye, min ye hôtel Lafiya Sevare, ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye, awa, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na, n'o ye ka panneau solaire installer. Min ye kuran tigɛtigɛ, o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan, min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan, degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bɛ jigin o kare fɛ mètre 200 bɔɲɔgɔnko Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence don. Alliance Liptako Gourma n'o tun sigira sen kan septembre kalo tile 16 san 2023 Mali jamana kɔnɔ yan Kuluba Falayi o de yɛlɛmana ka kɛ Alliance des États du Sahel ye n'o ye AES ye o kurunbonkarili kun fɔlɔ o kɛra juillet kalo tile 6 san 2024 Nizɛrikaw fɛ yen san 2 o kɔfɛ bi baara minnu kɛra o kɔnɔna na min ye capitaine camarade Ibrahim Traoré ye ale ye bataki bɔ ka bin baaraba minnu kɛra san 2 in kɔnɔna na ka kɛ ni san 2 ɲɛnajɛ ye a ka bataki kɔnɔna na politiki fɛɛrɛ minnu sigira sen kan wolomasiri tabaw ka fɛɛrɛ minnu sigira sen kan diɲɛ kɛlen don ka AES lakodɔnni min kɛ bi ani AES yɛrɛ kɛlen don ka wulikajɔ min kɛ ka ɲɛsin banbaanciwale ni juguyawale kɛbaaw ma a y'o baaraw bɛɛ lajɛlen sinsin Asimi ka san kelen kɔnɔna na baara minnu sera ka sigi sen kan n'o bɛ tali kɛ carte biométrique ko la banki arajo télévision bɔlɔlɔsiraw ka se ka kibaruyaw di olu la passeport ko k'o sigi sen kan min ye AES yɛrɛ ka sɛbɛnw ka se ka lakodɔn diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛ jɛkulu ye ka taa fara pankuruko kuma minnu bɛ sen na n'o sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen labɛnna jamana bɛ se ka kolonso ɲɔgɔn na cogo min na n'o Asimi y'olu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye jɛrɛ filanan min kɛra Bamakɔ kɔnɔna na yan n'o bɛ tali kɛ u ka jɛkulu la sa u bɛnna sɛbɛn minnu kan k'ale capitaine yɛrɛ ta k'a kɛ ɲɛmaa ye o lawaleyali baaraw bɛ senna bi o la sa k'a bɛ foli tanu ta ka ɲɛsin général d'armée Abdourahamane Tiani ma hakilina ɲuman ni miirina ɲuman sɔrɔli ka don ni fɛɛrɛ in kɔnɔna na min ye général d'armée Asimi ye k'a fo san fɔlɔ AES banbu kan a sera ka baara minnu kɛ n'o baara bɛ k'a to bi ale bɛna na i sinsin o kan yaasa ka se ka mɔnɔbɔ kɛ ko a bɛ u fo o la min ye degun minnu bɛ jɛkulu in kɔnɔna na waleya minnu bɛ yen n'olu ma se ka timɛ yiriwaliko ta nasira fɛ IB y'a jira sa ale fana bɛna ni seko ni damayira kɛ yanni sankuncɛ cɛ yaasa cogo min na AES a ka se ka ŋunanfan a y'a jira sa k'a fɔ ko min ye baara minnu bɛ senna bi o na sinsin kosɛbɛ ale ka waati kɔnɔna na jamanadenw ka lafiya ma taa ni ka segin furancɛw jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ dugu kɔnɔna lakanaw maaw bololaminɛw lakanaw sɔrɔko ta nasira fɛ banki pankuru jigikɛnɛw ni pankuru yɛrɛ ko minnu sigira sen kan Asimi ye fɛn fɛn lajɛlen turu Falayi a yiriden ale b'a fɛ a ka feere ka bɛn ni ale ka waati kɔnɔna ye o tɛ taa cɛsiri ni timinandiya kɔ IB kɔni y'a jira sa ko foyi ɲuman tɛ se ka kɛ ka sɔrɔ AES ɲɛmaaw fɛ ka tɛmɛ min ye jamanadenw olu ni lafiyali kan ko Ala ka san wɛrɛ jira AES ale la nin waati in na an bɛ taa e fan fɛ Falayi an bɛ sɔrɔ ka segin ka na an ka marabolo n'an ka togodaw kibaruyaw la. Bolo ni togodaw kibaruya bɛ taa n'an ye Narakaw fɛ yen an ka petipetini n'o o ye Modibo Keyita ye sifinnakaw ka ɲɛmaaya baara ale y'o kɛ Narakaw fɛ yen Falayi Nara sira dayɛlɛli fisara dɛ n tɛ Modibo tun kɛra Bamakɔka ye o Modibo nin y'a dɔgɔkun kelen a bɛ Nara a taalen min ye minisiriso n'o bɛ fɔma ka bolo kan sifinw ni farikolo ɲɛnajɛ olu ye jɔnjɔn ta ka d'a ma a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la kibaruya sanumanw dili la Narakaw olu dɛmɛni na min ye Nara yɛrɛ sifinkulu ye sa n'o ye conseil jeunesse ye olu fana ye jɔnjɔn ta ka d'a ma fasodenɲumanya waleya minnu n'a bɛ k'olu kɛ bi ani ka cɛsiri minnu kɛ dugudenw k'olu bɔ kunpa la ni kibaruya ɲɛnamaw ye maraw bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na cogo min na sifinw bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na kabilaw ale ni maa maa bɛ yen n'o bɛ Nara kɔnɔna na u bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo cogo min ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma k'u bɛ Modibo fo o la ni jɔnjɔn bɛɛ lajɛlen dili kɔfɛ Falayi min ye sifinw ye u ye kalansenw sigi u kunna han kalansen b'a dɔ fana o fana bɛ se ka wulikajɔ kɛ min ye fasodenɲumanya waleyaw k'olu kɛ Narakaw olu fɛ yen Yorosokaw olu sigilen don ka sanji kɔnɔ nin waati in na k'a daminɛ sa juin kalo tile fɔlɔ la Falayi ka na s'a tile 30 ma Yoroso bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na milimɛtiri 76 buruburu 5 u y'o de sɔrɔ sanji la kalo bɛɛ lajɛlen kuru kara u y'a jira sa k'u ye min sɔrɔ tile 9 kɔnɔna na u m'o sɔrɔ kalo kuru kara k'a sɔrɔ sanko nin waati kelen in na min ye Yoroso ka milimɛtiri sɔrɔlen o tun bɛ taa 199 ani buruburu 5 la u y'a jira sa ko ɲinan samiyaji a senna ka suma olu fɛ yen a ma se ka sigi fɛn minnu bɛ yen n'o ye tigaw ye ka taa se kabaw ma u bɛ fɛn minnu turu joona ko olu kɔni caman bɛ ka ji de ɲini bi u mago bɛ ji la sɛnɛkɛjɛkulu minnu b'u fɛ yen sa olu y'a jira sa k'a fɔ fɛɛrɛ minnu bɛna sigi sen kan yaasa sumansiw bɛ se ka d'u ma cogo min na minnu bɛna ji dɔɔni sɔrɔ u bɛ se ka wuli k'u jɔ ko o baaraw bɛ sen na waati yɛlɛma kɔlɔlɔ k'o de bɛ ka taama olu kan Masinakaw olu ta ye olu ni Yoroso ka jan ɲɔgɔn na dɛ fala ye olu fɛ san ani fiɲɛkolo fantanbanda de wulila olu fɛ yen min ye milimɛtiri 47 ye o sanji suurula olu fɛ yen nka tiɲɛni yera a ko la koyi a kɛra sufɛla la n'o ye ntɛnɛn tɛmɛnen ye an ka panneau solairew dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ taw ale ni maa wɛrɛw taw a y'olu bɛɛ lajɛlen saalo ka taa n'olu ye ba sanfɛ maa minnu bɛ yen n'olu ka gwa ma i n'a fɔ anw ka gwa ɲɔgɔnnaw tɔlisow a y'olu fana caman cɛ fala ye kogo caman o bɔra ka bin Masinakaw fɛ yen dugudenw kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko jɔrɔna b'u la ko sabula météo ko ko nin ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛna kɛ tuguni aa o de ye a kuma jugu ye sa dɛ nka u yɛrɛ b'a fɛ ka fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa cogo min panneau solaire ninnu k'olu sinsin kogo minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ kɔni tɛ yɔrɔ ɲɛnamaw ye maaw na bɔ olu kɔnɔ fɔlɔ an n'an fara ɲɔgɔn kan yanni fiɲɛ filanan olu m'a mɛn koyi n y'a ye de n'an bɔra Masina Tumutu u ni Bamakɔ bɛɛ ye kelen nin waati na fala ye jitigɛ ni kurantigɛ Bamakɔ yɛrɛ ta tile filɛ na kunun ni bi sɔgɔmada in na an kɔni ye kuran sɔrɔ fɔlɔ anw ka fan fɛ n k'o fara a kan an ye ji fana sɔrɔ n t'a dɔn ni fan bɛɛ bɛ ten an k'a fɔ ten cogo la o tɛ parce que Bamakɔ ka bon ne ko sa ko kuran ni ji nana dɔ bɛna f'i ɲɛna sɔɔni sa ko ee o ye e fanfɛ yɔrɔ ye an b'a fɔ anw bɛ yɔrɔ min Falajɛ ani Banankabugu anw ye ji ni kuran sɔrɔ fɔlɔ nka an y'a sɔrɔ fajirida in de la dɛ n tɛ an fana tun ye tile 2 kɛ nka Tumutu ta ko jiko degun de barika bonyanen don kosɛbɛ sabula kuran tɛ yen kuran tɛ yen mun na taji min kan ka kɛ gurupu kɔnɔ o tɛ yen o la sa maa minnu kɛlen don k'u ka château dilan ani maa minnu ni jitɔn yɔrɔw b'u bolo ani jibondo yɔrɔ minnu bɛ yen maaninfinw bɛ ka taa olu fɛ yen yaasa u bɛ se ka baara kɛ cogo min a ko la juguman yɔrɔba ye min ye fala ye o ye k'a fɔ faso yɛrɛ ka cakɛdaw caman bɛ yen bi jibondo a tɛ olu bolo u bɛ taa maa wɛrɛw de fɛ yen ko k'a lajɛ sa an ka baarakɛyɔrɔw wari dɔ bɛ d'u ma fala ye ko fonds d'investissement ko n'u ma hinɛ maa la u ka hinɛ u yɛrɛ la sa u yɛrɛ ka château jɔ u yɛrɛ fɛ yen ka panneau dilan u fɛ yen n tɛ ko min bɛ Tumutu a cɛ man ɲi kosɛbɛ nka nin yɔrɔ kɔni na min ye mara ɲɛmaaw ye kuranko ni jiko bɛ minnu bolo Tumutu olu ma bɔ ka kibaruya jɔnjɔn di dugudenw ma fɔlɔ yaasa u ka se k'a dɔn ko in yɛrɛ kun ye mun ye degun b'u kan nka nin ye dugudenw yɛrɛ ka lakali de ye ka kɛɲɛ ni a ɲɔgɔnna min delila k'u sɔrɔ Tumutu ale kɔnɔna na n'an bɔra Tumutu an bɛ taa Kulukorokaw fɛ yen fala ye ɲɛ furakɛbana Kulukoro kɔnɔna na a yira sa k'a fɔ ko min ye maa 700 ɲɔgɔn ko u y'olu lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa 726 olu ɲɛ lajɛra san ale kalo 6 fɔlɔ kɔnɔna na Kulukorokaw fɛ yen min ye sɛbɛn in ye sa a bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye u ka baarakɛyɔrɔ min sigilen don ɲɛ furakɛli ko kunna olu y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni ye ɲɛ furakɛli kɛ 105 o ye maa minnu ta ye ɲɛjalan dimi ye fala ye n'o bɛ sigi sen kan katarakitigiw olu ye maa 85 ye maa minnu ta ye glaucome ye o ye maa 21 ye min ye ɲɛmaaw ye sa u y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni b'u sinsin min kan kosɛbɛ o ye k'a fɔ maaw yɛrɛ kana kɔn k'a fɔ k'u bɛ u yɛrɛ ɲɛ furakɛ fala ye k'o de bɛ na ni ko tɔ bɛɛ lajɛlen juguyali ye n'i ma fɛn faamu ɲɛ la ale tɛ kɛ yala yala fura ye dɛ n tɛ i laban i bɛ bere ta ɔhɔ ala k'an n'o cɛ janya n'an bɔr'o la an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na min ye kɔkan kibaruyaw olu la. Irisi ani AES ka bolo di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na, a yirala sa k'a fɔ min ye AES jamanaw ye, olu bɛ lajɛ dɔ daminɛ bi Niger faaba la, n'o ye Ɲame ye, yaasa cogoya min na u ni Irisi kan ka ɲɔgɔnyeba min kɛ, o tako filanan ɲɛbila baaraw o don. Baabu min kan ka taa sigi Ɲamekaw fɛ yen, a bɛɛ lajɛlen bɛna tali kɛ mun na kosɛbɛ, o ye lakanako ye, sɔrɔko, jamanaw cɛ sira ɲɛnamaya taamaw, olu saba u bɛna baabu sigi o kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la kuntilennaw bɛ se ka kɛ kelen cogo min na yanni Moscou taga o ka sigi sen kan. Guinée jamanakuntigi n'o ye Mamadi Doumbouya ye, ale ye sɛbɛnkura dɔ ta nin kalo in tile 3, sɛbɛn b'a jira sa k'a fɔ min ye Laginɛ kɔni ye, ale bɛna yamaruya di ani Mali ka se ka kalanso ɲɔgɔn na kuranko ta nasira la. Kuran min sa n'a kan ka di, u y'a jira sa ko min ye kilowaati 225 ye, a kɛkun ye sa Mali ni Laginɛ dancɛ dugu minnu bɛ yen, olu ka se ka kuran sɔrɔ cogo min na teliya la ka bɔ Laginɛkaw fɛ yen. Guinée Bissaukaw ko olu bɛna taa kalata la, kalata min kan ka sigi sen kan utukalo nata tile 30, a bɛ tali kɛ sariya sunba kura la, sariya sunba kura min sigira sen kan furancɛla fanga min bɛ u fɛ yen nin waati in na. Min ye sariya sunba kura in ye, ale kɔni baaraw kɛra kalo 9 fanga daraki kɛlen maa fɛ Arthur Ntam, ni ale yɛrɛ bɛ fanga la bi, ni wolomasiri tabaa don Guinée Bissaukaw olu fɛ yen. Maroc polisiw y'a jira sa k'olu sera ka wulikajɔba dɔ bali juillet kalo tile 6 u ka jamana kɔnɔna na. Banbaanci wale kɛbaaw k'u kɔni kun y'u kɔngɔ kosɛbɛ ka dankari labɛn ka ɲɛsin Maroc yɔrɔba caman ma. Nka ye polisilakaw ye k'olu sɔmi janyana dugu kɔnɔ ka kibaruyaw di yaasa dugudenw n'u bolominɛnw bɛ se ka lakana cogo min na, ko nka ko dugudenw yɛrɛ fɛ ka to hakili t'u yɛrɛ la kosɛbɛ, u sɔmi ka janya kosɛbɛ. Faransikaw ka politikimuso ŋana min bɛ yen n'o ye Marine Le Pen ye, ni ale ko fewu maa maa kɔni bɛ yen n'i tɛ Faransi kɛ, i kana politiki kɛ, i da kana don Faransi politiki ko kuma na, ko ale minɛna koyi. A ka kiiri tile bi kalo 45, u y'a jira sa k'a fɔ ko a kɔni tɛna se ka jɔyɔrɔ ɲini, nka a jirala k'a fɔ ko min ye 30 a y'o kɛ, a o yafa kɛra a ye. Bi bi in na jatew bɛ ka bɔ min na sa, yalama a bɛ se ka kɛ musobɔ ye kalata nata la san 2027 wa? Min ye cour d'appel ye Parikaw fɛ, o kɔni tun y'a jira sa k'a fɔ ko ka bracelet électronique k'o don a tɛgɛ la, nka maa min don sa, ko a na ɲɛfɔli kɛ bi a kanubaw n'a lafasabaaw ka se k'a faamuya cogo min na, sabula ko kiiri taabolo n'a baara kɛcogo yɛlɛma caman donna kiiri in ale kɔnɔna na. Sirikaw fɛ kununko bɔmu 2 kɔni cira, bɔmu 2 in bɛɛ lajɛlen cira ka kɛ ni Faransi jamanakuntigi ale tun bɛ hôtel min kɔnɔna na o kɛrɛfɛla la. Nka a yirala sa k'a fɔ ko min ye Faransi jamana ɲɛmaa n'a ka nɔfɛmaaw kɔni ye Damasikaw fɛ yen, foyi ma olu sɔrɔ. Maa 18 o de joginna. Min ye Siri yɛrɛ jamana ɲɛmaaw ye min fɔ, u y'a jira sa ko wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, min ye Sirikaw ye, olu yɛrɛ sera ka u ka baaraw kɛ. Élysée ale ye o kuma fɔ. Farikolo ɲɛnajɛko ta nasira fɛ, Falaye, Mali fédération ko kununko u ye jɛrɛ kɛ, jɛrɛ min senfɛ sa an ka dege karamɔgɔ dankan k'o bɛna kɛ Jibril Dramé ye. Jibril Dramé ale y'i tɛgɛnɔ bila sɛbɛn min na, o ye san 2 sɛbɛn ye. San 2 sɛbɛn b'a to sa a bɛ yamaruya ka kɛ min ye Anthony da Silva o ka dankan ye. San 2 in kɔnɔna na sa, a ɲininen don Jibril Dramé fɛ a ka kɛ dege karamɔgɔ ye, nka a ka kɛ basigi karamɔgɔ ye, dɔ ka se ka fara a ka se kan. Muazu Baba Sise ale ka bataki kɔnɔna na min signera Alassane Sulemani fɛ, a ko ko Anthony da Silva ni Jibril Dramé yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye ka ban. Min ye Hervé Happy Taku, ni o ye encadrement maa dɔ fana ye, an ka dege karamɔgɔ dɔw fana don Falaye, ale ni fédération yɛrɛ premier vice président n'o ye Basala Ture Nani denkɛ, ka taa fara manager général kan n'o ye Aigle ka manager général ye Samba So, ko ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ko in kɛnɛ kan. Kuntilenna kura min b'u la, k'u y'o fɔ Jibril Dramé ye. Cɛsiri ni timinandiya, jaabi ɲumanw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na. Sɛbɛn fasirila maa min fɛ, Alassane Sulemani, ale min ye commission média o président ye. N'an bɔra yen, an bɛ taa coupe du monde kɛnɛ kan Falaye. Coupe du monde kununko, min ye Argentine ye, ale kun bɛna na to dawuli ji la koyi. Egypte ye 2-0 de k'a la fo ka taa se sanga 79 ma. Nka min ye Argentine ye, a y'a jira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali b'a bolo wulikajɔ ni cɛsiri kɔnɔna na. U ka cɛden dɔ bɛ yen, o nana ka na min ye celu, o nana ka na celu ale ji bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa, ko a bɛ kan ka maa hakili jigin wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ bi ni Egypte tun y'o kɛ. Egypte kun ye 2-0 de kɛ u la koyi. Sanga 78nan na, min ye Egyptekaw ka Yasser Ibrahim ye, ale ye celu dasi. O kɔfɛ sa, a nana ye k'a fɔ ko min ye Mostafa Ziko, ale nana dɔ fara min ye Egypte ta kan. Lionel Messi n'a ka cɛdenw Falaye, ko yɛrɛ senfɛ ale yɛrɛ ye penalty jɛ o. Ɔhɔ, balontan tun bɛ 1-0 la tuma min, ko Messi yɛrɛ ye penalty jɛ. Nka min ye u ka cɛden dɔ ye, Christian Romero ale nana celu jibɔ sanga 78nan na. Min ye Lionel Messi ye sanga 82nan na Falaye, ale nana kɛ 2-2 ye. Waati min na maaw hakili b'a la sa k'an kan ka taa kɔnɔrɔ na, n'o o ye prolongation ye, Enzo Fernandez ale nana ka na min ye sabanan o k'a la. Balontan in kuma cayara, a mankanw cayara kosɛbɛ. Walasa an bɛ se k'a fɔ kɔni min ye Egypte ye, ale fana ka kɛlɛ danna so nin yɔrɔ in na, n'o o ye 16e de finale ye. O kɔfɛ sufɛ, anw minnu sera an ɲɛna, Colombie ni Suisse, o ntolatan kɛra ntolatan jijalenba. Min ye Colombienw ye Falaye, n'u ni maa min bɛ jouer, u ka poteau labɛn han. U tun bɛ ninnu ka poteau bɔ kununko, nka a banna 0-0 la. Penalty tan na sa, Suissekaw olu sen jara, olu ye 4 don. Min ye Colombie ye, ale ye 3 don. Ntolatan in kɛra Vancouverkaw fɛ yen. O la sa, n'i ye balontan in bɛɛ lajɛlen jateminɛ, maa la kolakɔlɔsila minnu bɛ kɛnɛ kan yen, u ko ko min ye ntolatan in ye, k'a kɛra ntolatan jijalenba ye. Ntolatan min bɛ yen sa, n'o o tɔ tora 8 ye, ni o baaraw kɛra k'a fɔ ntolatan 8 min bɔra ka kɛ sisan, n'o baaraw daminɛna juillet kalo tile 4 ka na ban tile 7 la kununko, celu 21 o de dasira o ko senfɛ. Min ye carton nɛrɛ ye, nɛrɛ 25 dira, rouge 1 o dira. O yɛrɛ kɛra Argentine ale ni Angleterre ale ni Mexique ka ntolatan de senfɛ. Anglais dɔ de y'o ta sanga 54nan na. Min ye carton rouge min dira kununko ntolatan na, o dira dege karamɔgɔ olu de ma. N'i ye ko in bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ Falaye, i b'a ye k'a fɔ nin waati na, Lionel Messi ale ka celu ka taa ni bɛɛ lajɛlen ta, ale ye 8 don. Maa min bɛ d'ale kan, o ye Mbappé, nka Mbappé ka celu ye 7 ye, nka ale sera ka celu dɔ ballon dɔ di maa ma siɲɛ 2, n'o ye passe décisive ye, o bɛ fara ale ta kan. Maa min bɛ don ka sa, o ye Erling Haaland ye, ale fana ye celu dasi siɲɛ 7. An tɔw bɛ 5 ani 4 na u nɔfɛ ka na hali bi, nka an dɔw taara so han. Ɔhɔ, an dɔw taara so. Maa min yɛrɛ b'a la, est-ce que kan Harry Kane de tɛ? Ɔhɔ, o la sa, farikolo ɲɛnajɛ halisa, ntolatan quart de finale, équipe 8 min tora la Falaye, u bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ k'a daminɛ sini na. Faransi ani Maroc, olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, o bɛ kɛ lazara waati Bostonkaw olu fɛ yen. Jumadon, min ye Espagne Belgique ye, pati saganadi la ye. He aa, ni Falaye, nin man ka fɔ maa kɔ han. Ale bɛ kɛ Los Angeles kaw fɛ yen. Sibiri, Norvège ni Angleterre, o bɛ kɛ min ye Miami kaw fɛ yen. Ntolatan yɛrɛ tɔ bɛɛ bɛ ka kɛ États-Unis sa. O min ye dimanche don kalo tile 12, Argentine ni Suisse, nka o kɔni o ye siɲɛna kɔnɔw ka ntolatan ye dɛ. Nɛgɛ kanɲɛ 3, ale bɛ kɛ o de la. Nin ye a yira sa k'a fɔ ni maa minnu bɛ yen, n'olu ye se sɔrɔ k'a fɔ Faransi ale ni Maroc o seba, o ni Belgique ni Espagne seba de bɛ bɛn Falaye demi-finale la. Ɔ, min ye Norvège Angleterre, o ni Suisse Argentine, olu seba fana bɛ bɛn demi-finale la. Ko in yɛrɛ tɔ bɛ ka ban sa o, parce que n'o bɔra yen sa, e ko match de classement ye kalo tile 18 ye, finale ale yɛrɛ ye kalo tile 19 ye, kari kari tɛ yan, kari nata kunɲɔgɔn. Ɔ, nin ye jaabiw ye ani fɛn minnu kɛra coupe du monde ale kɛnɛ kan, bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali k'a la cogo min na. K'a daminɛ équipe 48 na, a tɔ tora 8 ye. Wa ni nin fana banna, a tɔ bɛ to 4 min ye, ko tɔ bɛɛ bɛ kɛ olu de ɲɛna, tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ taa so. Sɔgɔmada in na, nin bɛ dan sigi an ka kunnafoni na, kunnafoni min dira aw ma Ana Jara fɛ, Falaye Keyita ani ne yɛrɛ. A k'an bɛn waati wɛrɛ. Ala ka tile hɛrɛ cɛ, Ala ka sɔn ɲuman kan ye, si ni kɛnɛya labanko ɲuman, Ala k'a d'an ma. Ala ka min an ka jamana kolo suma, Ala k'an ka jamana basigi. A k'an bɛn. N'i bɛ wari ci, i bɛ wari ci nɔgɔya la. N'i bɛ wari ta, i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama Mɔnɛ bɛ maliyɛnw jɔrɔnako n'u haminako dɔn. O de la, Sama Mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da o ma dɛ, Sama Mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ o kɛ ni Sama Mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi bugunna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa warijɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a si filɛ sisan ni Sama Mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan, ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni Sama Mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter.